entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye tene mekalo kile mugan samba fila ani mugan nani o bisimila mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. La dɔnniya k'a fɔ procureur min ni ale ka baara bɛnnen no cybercriminalité ko ma ni a bɛ wele ko Adama Kulubali kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni docteur Etienne Fakaba Sisoko ko ale yɛrɛ kɔni condamné ni san 2 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kaso ye a yirala k'a fɔ k'u bɛna kalo 12 o yɛrɛ kɔni dama min yɛrɛ kɔni ni a b'o kɛ kaso kɔnɔna na ko kalo 12 dɔn in ko u yɛrɛ kɔni bɛna o juru don a la o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala k'a yira k'a fɔ ko u bɛna ɲangini wɛrɛ da ka ɲangini min yɛrɛ kɔnɔna ni a kan ka miliyɔn 3 o yɛrɛ kɔni a man sara. Tɛmɛni an ka ministru olu ka ladɔla ɲɔgɔn ye kɔni kɛnɛ ka fɛn yɛrɛ kɔni ministre min ka baara o bɛnnen no siraba ko ale ni bolimafɛn ko ministre ma ale yɛrɛ kɔni kɔnna ka ladɔnani kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ sanji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn yɛrɛ kɔni inondation ye ko o yɛrɛ kɔni fanga bɛna bonya kosɛbɛ a ye kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni di dugudenw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ joona ka fossé dingɛw ko olu yɛrɛ kɔni caman ko olu labɔ cogoya min na walasa ɲama o kana jɔ ye k'a kɛ sababu ye k'a to inondation o barika bɛ bonya an ka marabolo kɔnɔna na. Jamana kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buremkaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in na olu yɛrɛ kalen no ka jateminɛ o yɛrɛ kɔni boloda fɛn min yɛrɛ kɔni jiko ye o y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni barika o bɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na ko jiko ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ u bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona ko o sɔrɔ jiko in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko o jamana maaw olu yɛrɛ kɔni bɛna tracteur 400 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ u ka sɛnɛko kunkanko la kunnafoniya bɔla u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ kunba ye min walasa u ka sifina ka denmisɛnninw olu bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ cogoya min na ka tila ka sɛnɛ ka ale don ba la. A yirala k'a fɔ kunu kari don mɛ kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni direkaw olu ka marabolo kɔnɔna ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ olu ka sifina ka denmisɛnnin dɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa 9 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ dire ka u kun da Tombouctou kan n'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa Soraso ka ɲɔgɔn dan na kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɔla k'a fɔ ko banbagaci dɔw olu yɛrɛ kɔni bingani wale ta ka ni ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka chauffeur kɛ ku u y'o kɔni labila ko mɛ ko ni sifina ka maa 9 ninnu ko u y'o olu yɛrɛ kɔni bɛɛ faga dɔw yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko ni ma ko fɔta ninnu ko bingani walekɛlaw ye min yɛrɛ kɔni k'u la ko u y'o kɔni u bɛɛ minɛ ko u kantigɛ an bɛ ala deli halisa badanema ala ka di ni ma ko fɔta ninnu ma ka jamana in ka a basigi.
taa Iran a yirala k'a fɔ kasara dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu ka jamana kɔnɔna na kunu kari don mɛ kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Ibrahima Raisi a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ hélicoptère min kɔnɔ ani a ka ministre kɛrɛnkɛrɛnneyala a ka ko kan ko ministre ko o avion yɛrɛ kɔni binna min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔnɛna u ni na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kun ye olu ka avion ye ko o yɛrɛ kɔni kun bɛnsiralen no ni avion 2 o yɛrɛ kɔni ye minnu yɛrɛ kɔni sela u seyɔrɔ la k'a sɔrɔ basi fosi ma kɛ olu la. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.